Adama Ben Jara mɔgɔ ndo Ben le cerveau la MDP Mouvement démocratique et populaire ni porte-parole principal ye an donna n'o jɛkulu de M5RFP kɔnɔ donc mais M5RFP fana ɲɛmɔgɔyaso la n'o ye comité stratégique ye voilà min ye sigicogo ko ye mɔgɔw y'u hakilina fo la a caman na mais o ye problème de forme ye pour moi an ka hakilina ye min ye badaw min sigira fasoden ɲuman don wa est-ce que a bɛ jamana in kanu b'a la est-ce que compétences b'a la ka ɲɛsin maliyɛnw bɛ ka maracogo kura min ɲini pour que u ka wolo mali kura la est-ce que o dɔnniya b'a la malidenw hinɛ b'a la wa a ka baara kɔnɔ est-ce que a yuruguyurugu yera a kɔ est-ce que a sɔnna a danbe kama k'i yɛrɛ bɔ fanga dɔw n'u bɛnjɛ kɔnɔ donc ni ye badaw ta l'homme en tant que tel répond aux critères d'un chef qui peut conduire une transition réussie pour un Mali nouveau. Donc au kama an ye banaw ka sigili an ko maliyɛnw Mali mago b'a den sugu min na ni jamajɛ fanga in kɔnɔ banaw y'o mɔgɔ dɔ ye Kasimi Goyita far'o kan parce que u bɛɛ dɔnnen don n'u ka tilennenya an'u ka faso kanu ani fasodenw hinɛ min b'u la donc o y'a to an ye tigɛ kɔrɔta kɛ ka ɲɛsin olu ka sigili ma. Premier ministre n'o ye Mokhtar Wane parce que jamana mara la i kunu de bɛ lajɛ k'i bi lajɛ an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ n'an bɛ se k'an ka jamana kalifa i la sini kama n'i ye Mokhtar Wane ta k'a lajɛ Mokhtar Wane tɛ maa ye mɔgɔ min bɛ Mali kura critères répond o danaya t'a kan o jogo t'a la donc n'i ko ko ka yuruguyurugu kɛlɛ i bɛ ɲɛsin mɔgɔ ma min fana tɛ yuruguyurugu mɔgɔ ye min yɛrɛ ma deli ka yuruguyurugu kɛ wari tɛ mɔgɔ min kɔ kan wari yɛrɛ ale kɔ kan vérificateur général ka rapport la o tɛmɛlen kɔfɛ kasa yera kɔ min ye Faransi ka cidenya ye parce que Faransi jamana o jamana kɔnɔ u b'u sinsin mɔgɔ dɔw de kan k'o jamana denjugu dɔw kan ka se k'a jamana ci ale bɛ o baara la Faransi bolo o de y'a to an bɛ siga Mokhtar Wane na n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka Mali dɛmɛ camacɛ fanga in na parce que gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ n'o ka bon n'a bɛ lakanabaliya de don o don maliyɛnw bɛ ka faga on a besoin d'une diplomatie sécuritaire aujourd'hui min b'an dɛmɛ ani kɔkanmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'an ka jamana lakana Mali ka mara ka boli a ka fan bɛɛ malidenw fagali ka jɔ Mali ka se ka basigi pour que an bɛ bɔ nɔgɔ la kuma fɔ ale Faransi de y'anw ka o gɛlɛya dilan Faransi bɛ k'o gɛlɛya kelen entretenir c'est pourquoi u ka sɔrɔdasiw bɛ à 7 ans u yɛrɛ objectif ba saba min jɔ u yɛrɛ a bɛɛ kɛra échec ye donc min ye Mali ka dugukolo bɛɛ Mali ka mara ka boli a ka dugukolo bɛɛ kan u ka objectif fɔlɔ ko ka terrorisme kɛlɛ terrorisme bɛ ka wara jamana kɔnɔ filanan ko Mali ka mara ka boli a ka dugukolo bɛɛ kan Mali don o don Mali b'a ka dugukolo dɔ perdre sabanan ko population civile fagali ka dabila dugukunturu bɛ ka jeni k'u bɛ Mali accompagner population civile fagali ka dabila ni ka Mali accompagner relance économique la pour que aide économique u bɛ se k'o apporter n'i y'o lajɛ an ka souveraineté bɛ ka bafouer économiquement u bɛ forage de kɛ ani lampadaire ani ka ɲaman cɛ o de y'u ka aide au développement ye donc pour nous Barkhane échouera a yɛrɛ ka objectif saba bɛɛ kɔnɔ bon mɔgɔ min ye Faransi ka ciden ni o bɛ na Faransi tɔ kɔkɔrɔma don an kan an jigi warula o la et puis min kɛra masiba ye a tali cogoya fɛnɛ ça c'est le fond par rapport à l'homme lui-même Mokhtar Wane parce que Faransi ka ennemi traître de maison minnu bɛ ale o number 1 donc Mokhtar Wane c'est l'ennemi intérieur number 1 donc c'est pourquoi on sait k'an jigi d'a kan maintenant kana ɲɛfɛ tugun tali kɛcogoya la janfa fɛnɛ kɛr'o la parce que M5 RFP ni CNSP de ye ɲɔgɔn ye moi j'étais dans la salle au Prytanée militaire de Kati ka bɛn a kan k'olu bɛ président de transition ta ko mais premier ministre bɛ di M5 RFP ma Mokhtar Wane tɛ M5 RFP mɔgɔ ye mais ko M5 RFP mɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ ka kɔkɔrɔma don de y'a to k'a nana a sigira sen kan donc o wulikajɔ olu de y'a to janfa kɛra ka ɲɛsin M5 ma janfa kɛra ka ɲɛsin peuple malien ma et de façon générale janfa kɛra ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma voilà. La premier ministre ka sigili nani ko Faransi dano bala oui ni y'o lajɛ parce que mɔgɔ min bɛ Faransi dɔn a ka d'u ye k'u ka même ministre sɔrɔ 2012
Cheikh Modibo constituait un blocus français n'a pas même ici Mali la transition parce que la transition c'est une période difficile mais c'est une période aussi hautement stratégique parce que ça redéfinit la politique intérieure et extérieure d'un pays. Tamaje fanga koro système dok mbea a échoué à marché do wulila ou yo système na jo ou be feka système kurabla senka tabolo kura ka do jamana mara chokola ni teria sira munumani jamana o cheko kan o teria sira o ka fale c'est pourquoi transition ne o wakati ka se ko lion be retracé donc 2013 we fembe ke ka jonguna ni Cheikh Modibo ni aya ou bla Cheikh Modibo la o kama we Cheikh Modibo boye parce qu'il s'opposait à vendre sa patrie à la France. Donc quand les Django sont venus, les Djonguna avec les Django Mali di France le 10 janvier 2013. Quand fait au Django, quelqu'un qui a interview qui avait sur le France DR documentaire là, c'est accessible à tous avec YouTube sans fait. À quoi Francis Donois au lieu Francis au lieu briller nyonti, ko parce que l'ubolo ko Francis bena kana apiarien ne ka Mali demain. Mais quoi en réalité ko France ga agenda caché tout ma bolo ko ga nyasi malima donc suba mana men suba ya la dono avec follow aller follow là et pour nous on devrait tirer les enseignements de la dernière transition de 2012 pour ne plus tomber dans les mêmes erreurs dans les mêmes travers en Ganabi au jankele on konnana mais malheureusement France kelen yo jouer kelen ke kana positionné pour que carte ou kana redistribuer kataka partenaire wara fa fait parce que Maliens me ka phobie militairement sécuritairement Mali peuple fan chama ka ils sont favorables à une coopération iris parce que kuna ani iris ou baraka ñongo fait la karabu na kum fait ani ni so ni misi wasa sur Centrafrique nu ya ke Syrie nu ya ke mo ñebo misalo la ça c'est du concret les résultats est palpable ou benna wakati do ko na ba fait donc Maliens me ko minke donc France be boli ka segana jona wala sa ka sega nyasin ke chuka mina ku tiga sigi chamanje fanga inka ulu ka sega to u joro kele na jamana in kon nana ko voilà pour nous gouvernement sigi chogo nous fin be na ke si sa mo sega da fo la folo fika yi parce que min kera premier ministre sigi la ba to be sika ko bela fili chama on kera surasu CNSP fait anye wulika jomin kala pour que ka se ka ke point M5RFP ni CNSP ni ñogonche ala wasara en série M5RFP sanfɛ legelege ma fɔ duguma mɔgɔw mais minnu bɛ comité stratégique kɔnɔ caman b'an ka wulikajɔw kalama CNSP fana mɔgɔw bɛɛ b'an ka wulikajɔw kalama an ye minnu kɛ pour que nin kulu fila ka to ɲɔgɔn bolo parce que nous avons estimé que ce sont les deux forces clés du changement parce que mɔgɔw bɛ yɛlɛma fɔ bɛɛ fana tɛ se ka kɛ yɛlɛma mɔgɔ ye. Il y a des acteurs qui doivent porter le changement. Mɔgɔ dɔw de bɛ yen ka kɛɲɛ u yɛrɛ ka caractère n'u ka compétence n'u ka probité morale kan olu de fana ka ɲi ka ɲɛsin faso jɔli ma donc n'u ye mɔgɔw ta minnu tilennen don donc an bɛ se ka an ka analyse kɛ o wagati gouvernement in kan mais ce qui est sûr Mokhtar Wane c'est un élément très dangereux à suivre de très près donc que le peuple reste vigilant n dalen don min na o de ye contrôle citoyen ye faso jama an wulila i bɛ k'a nɔfɛ mais an y'a to a ye tiɲɛni caman kɛ an kana to tugun mɔgɔ si ka jamana ci k'an bɛ sɔrɔ ka wuli restons vigilants chaque acte posé doit être étalé sur la place publique opinion ka to alerte générale kan donc on surveille on contrôle de façon citoyenne et patriotique donc ni min tɛ taa faso ka nafa sira fɛ a kɛra contrat ye o a kɛra dɔ ye wari du o qu'on se lève le même jour pour que les responsables soient sanctionnés automatiquement. Oui, M5RFP, jusqu'à preuve de contraire, le M5 tient sur ses pieds. M5B, malgré que Furuku bena, mais bien organisation B, organisation Ereka Bonya doit Furuku manana awa gérer chokori. Donc, peut-être que ma do fora bololo ni télé ou ni radio ka, on a fourni sera fait munu jegena. Akuma kun ka ya l'interne an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a ɲɛfɔ an ka ɲɔgɔn faamu a la a kuma dɔw jɛgɛna mais M5RFP jusqu'à preuve de contraire a bɛ yen anw ka tɔn MDP an b'a kɔnɔ kulu bɛɛ b'a kɔnɔ on est en train de réfléchir donc an bɛna ligne kura jumɛnw ta sisan
puisque folo ta tun ye mauvaise gouvernance ye be ka se ka fanga bla na ka régime o étape folo sorla mais maintenant Mali kura ani 4e république o be sabati cogoya jumɛn min na kalan bɛ forobaya kɛnɛya bɛ forobaya sɔrɔ bɛ forobaya lakana bɛ forobaya kiri bɛ forobaya jamana mara yɛrɛ bɛ forobaya a tɛ to mɔgɔ damadɔni bolo min bɛ wele tubabukan na ko élitisme n'olu ye min kɛ Ala y'a kɛ a banna mais faso jama da ka don a yɛrɛ ka bi n'a ka sinikɛnɛ jalalatigɛli la donc pour nous o wulikajɔw de bɛ si je ne m'abuse M5 RFP comité stratégique ka ɲi ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛ tile 2 in na. Oui, gɛlɛya t'o la o parce que souvent u b'o détail kɛ k'a naɲinɛ essentiel kɔ ko M5 RFP yɛrɛ fɔra k'u ka CV bila ka na 13. Bon, pour nous, ça prouve la maturité et l'esprit démocratique au sein du M5 RFP. Kaira, ko comité stratégique dɔrɔn kangalen tɛ foyi kan et que dayɛlɛ la M5 RFP bɛɛ i b'a sɔrɔ i ma sansi sɔrɔ ka don comité stratégique la anw ye sansi sɔrɔ ka don ye mais anw t'i ni fasoden ɲumanya cɛ anw t'i ni kodɔn cɛ an t'i ni fasojɔ baara ni ɲɔgɔn cɛ tu es membre actif du M5 RFP donc dayɛlɛ la bɛɛ ye i bɛ comité stratégique kɔnɔ i t'a kɔnɔ bɛɛ k'i prononcer n'i bɛ fɛ ka kɛ premier ministre ye CVw bilala ka na o kan de kan parce que n'aw sigira ka kuma fɔ danaya kɔnɔ i b'a bisigi ko n'aw ye CVw bila ka taa u bɛna lajɛ olu la u ni minnu bɛ se ka fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ mais peut-être que la logique aurait souhaité que anw yɛrɛ kun ka ɲɔgɔn ye en comité stratégique pour que ka bɛn tɔgɔ kelen kan pour la forme o fana tun bɛ fisamantiya. Donc, comme nous avons dit, étant que nous sommes les deux forces clés, donc nous qui avons posé bêdi, dit, en cas que que posé nous bela, mi CNT qu'on a eu nombre de fois qu'on dit M5 ma, mi gouvernement qu'on a eu nombre de fois qu'on dit portefeuille de fois qu'on dit M5 RFP ma, ani premier ministériel de transition en donc pour nous la logique voudrait que nous befournions en cas de semaine au posé nous bela. Ka sɔrɔ k'a lisi dafalen ci u ma pour moi o logique tun bɛ ɲa mais k'a kɛ premier ministre ko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ après dɔw wɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ après dɔw wɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ o baara kɛcogoya o bɛ se k'a to fili dɔw nana la mais pour nous fili min don o tɛ kɛ sababu ye k'a fɔ k'i bɛ premier ministre ya sama ka bɔ M5 bolo k'i bɛ taa di mɔgɔ dɔ ma i bɛ taa min wele ka bɔ Wagadugu ka bɔ Faransi ka ci dɔ la k'i bɛna bila a ka ci wɛrɛ la Bamako yan on n'est pas d'accord avec ça quoi o tɛ raison c'est pas une raison valable quoi. Voilà, on a ɲɔgɔn ye de kɛ k'o bila sen kan parce que a tɛ tɛmɛ nin kan quoi le fait k'an sigira k'a fɔ premier ministre bɛ di M5 ma n'o premier ministre ma di an n'u ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ donc peut-être que individuellement an ka mɔgɔ dɔw n'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye mais en tant que comité stratégique du M5 ani CNSP ma ɲɔgɔn ye tuguni ni janfa in kɔfɛ parce que nin kɛra janfa de en toute sincérité an yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɔra ka fara u ka janfa la o olu yɛrɛ min y'a kɛ o mais an b'a responsabilité dɔ da olu kun parce que a kɛra cogo cogo olu b'a dɔn u ye sira jɛlen min ye ni M5 bɛ kuma i n'a comité stratégique de bɛ kuma mais ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra kɔfɛ k'a bɛna cun ka mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ aw ye aw n'o ka bɛn o kan ka baara dɔw kɛ pour nous o cɛ ka jugu o tɛ baara kɛcogoya ye donc an kɔni bɛna ɲɔgɔn ye M5 comité stratégique kɔnɔ an b'a lajɛ n'an bɛ se ka baara minnu kɛ nka bi tiɲɛ na danaya kari nana. Danaya kari nana M5 ni CNSP ni ɲɔgɔn cɛ ça c'est très clair tiɲɛ de ka ɲi quoi donc o de bɛ voilà parce que le jeu est devenu trouble ou à ka gɛlɛn sinon de principe en ka organisation c'est une organisation souverainiste nationaliste et anti-impérialiste min ka bɔ a ye jamana wɛrɛ ka bɔ kɔfɛ k'e bɛ n'i ta fɔ i t'a wajibiya anw kan yan i sago kama ani an ka jamana juguya kama o tɛ tɛmɛ. Donc o y'a to organisation internationale ninnu ka bingali ninnu ka ju ta Faransi ka taabolo juguya caman fɛ an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ mais u ka kuma la n'i y'a lajɛ a bɛ tali kɛ min na kosɛbɛ o ye ko Asimi Goïta ka vice président o jɔyɔrɔ ko ka yelen da o baaraw kan baara jumɛnw bɛna kalifa la camancɛ fanga in kɔnɔ o fana tɛmɛlen kɔfɛ ko charte ka yir'u la la charte de la transition ko ka yir'u la pour que u k'a lajɛ bɛnkan minnu b'o kɔnɔna na donc globalement a bɛ boli olu de kan donc tant que o ma bila sen kan k'u ka ɲangiliw gulonnen bɛ to donc pour nous teliya la u bɛ se k'olu fana kibaruyaw jɛya pour que k'a lajɛ a bɛ ɲa cogoya min na sinon
danaya kari nana quoi en toute sincérité et puis a jigiya minan dɔ kɔni jɛgɛna kɔnɔ fɛn bɛɛ ma bɔ mais jigiya kari nana et pour nous ni peuple tora ka wuli k'i jɔ an bɛ se k'a récupérer k'a la na an sagoya la sinon an bɛ sira min kan nin ye sira in tɛ Mali kisili sira ye tugun wa sira in bɛ ka jɛgɛ nka minan dɔ jɛgɛna comme je l'ai dit a kɔnɔ fɛn ma bɔ on va rester optimiste et déterminé et très vigilant ka wuli k'an jɔ cogoya min na an bɛ se k'an ka jamana jɔ sen kelen kan. Welekan min b'an bolo o de ye k'a fɔ Modibo Keïta ko lorsque les acteurs d'une cause deviennent spectateurs ça sera le festival des brigands ko ni jamana ni kisibagaw kɛra mɔgɔw ye minnu y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko la ko jamana cibagaw bɛ mamaya dɔn donc wagati dɔ sera Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali den sɛbɛw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni camancɛ fanga ye an y'a dabɔ min kama mɔgɔw sara an ka wele jaabili la Mali kura min kama an ka sɔn hali n'an fana b'an ni de di pour que an ka taa o Mali kura la an kana to mɔgɔ damadɔninw bolo u ka IBK ya kɛ IBK taalen kɔfɛ an man kan tɛ ka sɔn o ma tugun min kɛra IBK tile la plus jamais ça au Mali donc jamana mara kalifalen don minnu ma camancɛ fanga in kɔnɔ u k'a dɔn ko jamana t'u ta ye ko jamanadenw sigilen don et que jamanadenw bɛ fɛ sa tɔɔrɔ min b'an ka jamana kan a ka jɔ ten donc pour nous anw de b'o wajibiya ne ka wele bɛ ɲɛsin peuple de ma n'an y'an jigi da mɔgɔ o mɔgɔ kan n'an ma farati an bɛ fɔ an jigi wa an k'an jigi da an yɛrɛ ka faso jama de ta ye jamana ye wa bɛɛ y'a kɔnɔ faso jama sago o de bɛ wajibiya an ɲɛ IBK bɔ yen cogo min restons mobilisés ni juguman kɛra an kana sini kɔnɔ an kana sinikɛnɛ kɔnɔ qu'on se lève ministre min tɔgɔ mana ye yurugu-yurugu la qu'on se lève pour que a ministre ka walan sɛbɛn o don bɛɛ walima a dugusɛjɛ donc que nous soyons mobilisés à tout temps et à tout moment pour que ka se ka jamana in partout et pour que ka se ka jamana in ni kisi donc pour nous o wele de b'an bolo surtout ka ɲɛsin peuple ma an ka restons vigilants parce que ça sent pas bon donc an bɛ faso jama ladɔnniya a ta cogo man ɲi donc an ka to wuli ka jɔ la pour que an b'a sama ka na a ka dilan ni camancɛ fanga in kɔfɛ Mali ka jɔ sen kelen kan donc merci.